biye muso tɔgɔla dɔ ye farafina muso tɔgɔla dɔ ye biye Mali ale ye kulukoro de sugandi min ye dɔ in ye a ɲɛnɛmaya ni baara bɛ taa kɛ ye musow u ka cɛsiri n'u ka timinandiya musow u n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri musow u n'u ka magwan a n'u ka du ale jɔyɔrɔ tali musow an tɛ sɛgɛn u foli la sabula an baw don an kɔrɔmusow don an denmusow don an mɔdenmusow don wa min ye an denmusow fana don musolakaw an ba Sira Jɔpu ko ale muso kalanenba ye Fala ye Kanti Sira Jɔpu Ala ka hinɛ a la ko muso tɔw bɛ se k'u sanga k'u yanga k'u disi gosi k'a fɔ k'u bɛ fɛn dɔw kɛ ko nka ko Mali musow man ka o kɛ ko sabula yan dutigiw de bɛ yen k'o kɛ a ko kɛra cogo di Bɛnkɛ Bayini Bina a ko bɛ cogo di aw ye mun fɔ o majigi ko barika bɛ se du ma nka ko muso man ka sɔn fiyewu k'i kɔ a da cɛbakɔrɔ kɔ a la sabula Mali jamana yɛrɛ tɛ sɔn o ma fiyewu du barika du sinsinna du kunnawolo du kunnasiri min ye du yɛrɛ hamina a jɔrɔ n'a ko bɛɛ lajɛlen ye musow ye Fala ye i tɛ to k'a mɛn tubabukanfɔlaba ninnu da ko su k'a bɛ maa ladi su tɛ maa ladi dɛ Fala ye muso de bɛ maa ladi ale de bɛ so kɔnɔ wa ale de bɛ so kɛ du ye fana du muso ntan Fala ye o ye n'a kɔn d'a ye cɛsirilenw k'an b'u fo wulikajɔ ni magwan kɛbaaw k'an b'u fo muso minnu kɛra basi caman ye ka walidenw ladon an b'u fana fo Fala ye togodala musow k'u ni cɛsiri u ni magwan Bamakɔ yɛrɛ fana musokɔrɔba sirila minnu ye cɛsiri ni magwan kɛ an b'u fana fo Fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi sɔgɔmada in na nin ye Jani ka foli ye ka ɲɛsin muso cɛsirilenw ni muso minnu ye dɔ kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko du a tɛ taa olu kɔ fiyewu jamana fana tɛ ja olu kɔ fiyewu nka bɛɛ lajɛlen ni danyɔrɔ don dɛ Fala ni waati na anw ka jamana faamuya man di tile filani na kuran bɛ ka basigi waliya damadɔ bɛ ka ye jamana ɲɛmaw taabolo la min bɛ ka maaw nisɔndiya dɔɔni dɔɔni a bɛ na o nka a bɛɛ de tɛna na se ka kɛ yɔrɔnin kelen nka an tulo bɛ mun na ko kuran k'anw taara ta kɔdiwarikaw fɛ yen an ka mɔgɔw caman tɛ kuranko ɲɛdɔn dɛ kuran ma taa ta jamana si fɛ yen an bɛ waati min na sisan an garisɛgɛ de ka di Fala ye funteni barika jiginna ji donna an ka barajiw la baara minnu fana wulila ka kɛ yaasa ka se ka nin waati in kunbɛn o baara bɛ ka sen sɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ sa nɛɛma min dalen n'an bɛ k'o tɔnɔ kan tɔnɔ sɔrɔ ani ji min dɔnnen don ka se ka an ka baraji ninnu fana ka se ka olu fɛn kuma tɛ Guyina Manantali ani Selenge an b'o tɔnɔ de ka Fala ye n'o tɛ an ma taa kuran ta maa si fɛ yen Mali kuran ma taa yɔrɔ la fɔlɔ an ka dugawu kɛ u ye layidu minnu fana ta an ye n'o ye panneau solaire ko ye o ka sigi sen kan o ka se ka ɲɛnabɔ n'o tɛ an tulo bɛ kuma min na nin ye n'a kɛra an b'a fɔ o kɔni o tɛ se ka dogo a tɛ se ka kɛ ka dogo yɛrɛ fana n'Ala sɔnna a ma nin ye maaw ka se ka faamuyali kɛ k'a fɔ nin waati in na foli ka kɛ énergie baarakɛlaw ye cɛsiri ni timinandiya sabula hali nin fana ka se ka kɛ ka ɲɛ labɛn dɔ de bɛ kɛ k'o kɔnɔ nin waati in na fɛn saba bɛ Fala ye olu tugulen don ɲɔgɔn kɔrɔ funteni ale barika jiginnen don an fɛ yan o ye garisɛgɛ fɔlɔ ye énergie minnu bɛ se ka baara kɛ lafiya la sabanan ye ji donni baraji olu la naaninan sabanan ye o ye filanan de ye ji donni barajiw la sabanan o ye taji bɛ ka sɔrɔ hali sɔgɔmada na hakili la taji 800 donna tuguni o baaraw o bɛ se ka nɔgɔya an bɛ dugawu kɛ nka ma taa maa fɛ yen fɔlɔ nka an yɛrɛ fɛ yan fɛɛrɛ minnu sigilen don fana u ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka dɔ fara olu kan kuran ka se ka to an bolo kudayi an bɛ ka min ɲini laɲini minnu taara ani layidu minnu taara a dɔw ka se ka timɛ jamanadenw ka bɔ nin na n'o tɛ min ye baara min fɛnɛ ka kɛ nin laada don laada don nka nin waati na an kun famana kuran de ma o de y'a to caman ba nisɔndiyalen don bi ka foli fana ta ka ɲɛsin ɲɛmaw ma baara ale kɛcogo ɲuman na Fala an sigikun an bɛ don o kɔnɔ Mali gouvernement ale ye ngamu gosi ministre ko min ye yɛrɛ feere denmisɛnnin feere
ma lamɛnbaaw ka hakɛ to cɛnimusoya o warakatali min ye muso bɛ feereli jugu min na bi ka ɲɛsin u yɛrɛ ma ko ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la an ka jamana kɔnɔ. juillet kalo tile 29 minisiri Mamudu Kasoge ale bataki bɔ k'a bi canjalanjan k'a yira sa k'a fɔ ko bɔlɔbɔ sira matarafabaw minnu kɛlen don ka sanni feere sigi ka sugu sigi musomaninw ka a bɔlɔlɔ siraw fɛ, minnu kɛlen don k'u ɲɛtana kɛ walidenw ye, minnu kɛlen don ka sa jaw ta ka sow ta ka feerekɛyɔrɔw ta ka dumunikɛyɔrɔw ta ka min ye so bɛ bi ko maa bɛ se ka ɲɔgɔn ye k'o kɔnɔ k'o bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'o kɛ fɛn wɛrɛ ye k'u na wuli ka jɔ kɛ u nɔfɛ. Welewelemada a y'o bila k'o ɲɛsin min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ an fɛ yan n'o olu ka baara ye nin ye. I kɛra polisi judiciaire maa ye sa o, brigade de recherche gendarme kɔnɔna na sa o, pôle minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ, kiiritigɛso minnu bɛ yen o, ko bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ. Minisiri ko ten ko ka se ka nin ko in ko k'a kunbɛn fala ye, nka a bana ta ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta k'an b'a la koyi k'an k'an janto. APDP maaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye minisiri ka kuma ye tiɲɛ don, denmisɛnninw feereli tɛ feereli ɲuman ye, tiɲɛ don min ye baara min bɛ senna bi bɔlɔlɔ kan a tɛ se ka to ten cogo la fo fɛɛrɛw ka sɔrɔ, fɛɛrɛ minnu b'a to a bɛ se ka kunbɛn cogo min. nka fala ye ne ka ja ta k'o bila n yɛrɛ ye ten. APDP ko sariya sɔsɔ b'a la dɛ, k'a fɔ ko nin waleya in bɛ ka kɛ n yɛrɛ ɲɛ danna kan ka wuli n yɛrɛ ma ten k'a jaw ta k'a foto ta ka karisa yira k'a somɔgɔw yira k'a limanaw yira. APDP ko Mali sariyaw tɛ jɛn n'a ye bi dɛ, ko hali n'o y'a sɔrɔ yɛrɛ feerelaw de don ko a tɛ bɛn maanifin kelen e ka wuli k'a fɔ k'i b'i ka kiiri tigɛ i yɛrɛ ye. APDP ko ni maa minnu sɔrɔl'o la fana fala ye olu k'a bila u kunna k'a dɔn k'a fɔ ko ɲanginiba de bɛ ta ka ɲɛsin u ma koyi. min ye sefa wari 5,000,000 ka taa se 20,000,000 ma sariya kisɛ min sigira sen kan mɛ kalo tile 21 san 2013 fala ye n'o bɛ APDP yɛrɛ sigi k'a bɛ waleya ninnu kɔn kosɛbɛ ka maaw tɔgɔla kibaruyaw ta hali n'o y'a sɔrɔ kojugukɛlaw don ko ndamadankɛlaw don k'a k'i yɛrɛ ye i bɛ t'i dama kasi fanga de la. Procureur b'i kɛrɛfɛ waleya kɛra a ma bɛn i ma wuli ka se procureur ma. maa bɛ yen a ye ko dɔ degun ta ka ɲɛsin ma wuli ka se polisilakaw ma olu b'a ko tɔ sɛgɛsɛgɛ k'a to sɔ sen nka k'a fɔ n bɔra karisa ka telefɔni kan n donna a kɔnɔ n ye nin ta n bolo b'a kisɛ kan. APDP ko k'a bɛ se k'i se san 5 min ye san 20 kaso ma miliyɔn 5 ka taa se miliyɔn 20 i b'o sara san 5 kaso k'i bɛ so o ma. nka n'i b'a fɛ k'a ko kɛ fala ye i bɛ sariyatigiw wele, i bɛ police judiciaire maaw wele, i bɛ brigadiw wele, i bɛ se tribunal la, i bɛ t'i ka damakasi kɛ olu bɛ wuli ka jɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen jate minɛ. sabula i bɛ se ka fɛn dɔ ye k'a fɔ k'i b'i jo fɛ i bɛ taa bɔ i jalaki kan. o la sa APDP maaw olu yɛrɛ kelen kɛrɛfɛ bi fala ye jamana yɛrɛ kan k'a dɔn k'a fɔ fana ko min ye kɛlɛ min n'an filɛ nin y'ala nin ye ko bɔlɔlɔ ka saniya bɔlɔlɔ ka sigi sen kan a tɛ taa ko dɔw kɔ koyi. jogo kɛlɛli o ye dukɔnɔ ko ye fɔlɔ fala ye, maanifinw jogo ka ɲɛ kalan ka sigi sen kan an yɛrɛ ka jamana k'a lajɛ ten sa bɔlɔlɔ sira fɛ fala ye dan ka sigi ko dɔw la. denmisɛnnin minnu si ma se bɔlɔlɔ ka yɛlɛ ye u k'olu la kɔlɔsi, baritigiw makitigiw appartements bâtiments immeubles minnu bɛ yen n'olu jɔlen bɛ k'u lajɔ ka ɲɛ an'u n'a ɲɔgɔnna camanw olu tigiw fana ka wele ka kuma u fɛ k'a jira k'a fɔ an bɛna nin baaraba in daminɛ u sen ka don kɛlɛ in na a ka yirula k'a fɔ maaw bɛ yen olu sinsangama min sɔrɔ kana don o la kala nɔn tɛ communiqué jalan kuma jalan wulikajɔ tɛ yen a tɛ taa yɔrɔ si. sabula bi anw tɛ min kalama an ka jamana de ye jamana ye jamana minnu ni maa caman kɛlen don k'a jateminɛ k'a fɔ ko min ye sifinnakaw ye n'olu lamɔna ka ɲɛ n'olu marala ka ɲɛ ni kalan kɛra olu kunna ka ɲɛ maanifinya taabolo adamadenya taabolo tabiyaw sigicogo an ka seko ni an ka dɔnko ni an ka kow faamuya cogo la n'an sera ka an banba o kan k'o kalanw kɛ a sini ma an ye. nka bi mun de bɛ yen an bɛ ka kɛlɛ min kɛ nin ye bi fala ye a minɛnw tɛ anw bolo a fɛɛrɛw t'anw bolo. musow ani cɛw ni feereli sugu filɛ nin ye senna ni fala ye diɲɛ dugu ka dɔgɔ bi yɔrɔ min na ni feereli in tɛ yen mun de bɛ se ka kɛ yaasa ka se ka nin ko in kunbɛn. Mali yɛrɛ ye jamana ye bi n'i y'i sigi ka bɔlɔlɔ siraw lajɛ dɔrɔgu bɛ feere a kan, marafa bɛ feere a kan, denmisɛnw bɛ feere a kan, maakɔrɔw bɛ feere a kan. bi in na ko a ma se sa Mali jamana yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa bɔlɔlɔ sanfɛla la ka fɛɛrɛ sigi, fɛɛrɛ min bɛ dan sigi nin ko in na ka fɛɛrɛ fana sɔrɔ min b'a to u bɛ se ka nin ko bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi. sabula bi anw ɲɛ bɛ min na fala ye diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen bɛnna min kan denmisɛnninw bɛ Mali la jamana minnu bɛ yen bi n'olu ka denmisɛnninw ka ca
u ka siniɲɛsigi kɔni ni denmisɛnw lamɔna ka ɲɛ siga foyi tɛ o la a bɛ yiriwa nka u tɛna se ka an fana to yen ten n'u bɛna ni fɛɛrɛ ye o de la sa an jugu u tɛ wuli ka na kɛlɛ kɛ koyi u bɛ fɛɛrɛw sɔrɔ u bɛ minɛnw sɔrɔ u bɛ na ni fɛnw ye anw yɛrɛ ka danbe n'an ka tabiyaw tɛ se ka fɛn minnu kunbɛn bi fala ye sabula i y'a ye k'a fɔ ko i ka seko n'i ka dɔnko o y'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ ka kɛ yɔrɔ min e yɛrɛ kɛlen don ka yen ko kɔni sɔrɔ n'i y'a ye bi k'a fɔ k'an ka danbew tiɲɛna an ka laadaw tiɲɛna k'a fɔ k'an ka maamaracogo tiɲɛna fala ye sabula kalan min bɛ ka kɛ bi maaw bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ bolo min kɔnɔna bi o tɔgɔ ye ko réseaux sociaux o fɛɛrɛ tɛ anw bolo o se tɛ anw ye anw ma se ka minɛn sɔrɔ min bɛ se ka o kunbɛn wa min ye kɛlɛ in ye yaasa a ka se ka ɲɛ an bolo fo gouvernement ka sɔn fɛn damadɔ ma fala ye denmisɛnw k'a ye k'a fɔ ten dɔrɔn karisa filɛ nin ye diɲɛ fɛ banna don k'o nɛgɛ minɛ fo ka k'o ɲɔgɔnna ye n'o ma bɔ yen a man ɲi damakɛɲɛ kana k'o la baaraw ka sigi sen kan denbaw ni dutigiw ka don dutigi jɔyɔrɔw la o bɛɛ lajɛlen mana tɛmɛ ka bɔ yen kalansenw ka sigi sen kan kalan min bɛ denmisɛnninw kalan min tɛ tile fila kalan ye min tɛ séminaire ye min tɛ pɛrɛjɛmu tilanyɔrɔ ye min tɛ kuma ye ten dɔrɔn k'a fɔ ten sini ni sinikɛnɛ tɛ kuma minnu na k'a kɛ olu ye an ka bɔ o la an k'an ɲɛsin siniɲɛsigi kalanw ma kalan minnu bɛ baara di kalan min bɛ maanifiya di kalan min bɛ danbe di kalan min b'a to an yɛrɛ bɛ se ka kɛ an yɛrɛ ye wa fana k'an to nin bɛɛ la n'an ko an bɛ nin kɛlɛ in kɛ fala ye an tɛ se kun jumɛn na sabula bɔlɔlɔ minɛn minnu filɛ nin ye anw ta tɛ a kun jujɔn ta anw bolo a se tɛ anw ye nka an bɛ se ka mun kɛ an ka kunnafonidi minɛn fɛn fɛn bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'o don an yɛrɛ ka bɛrɛ la an bɛ girinna diɲɛ ta minnu nɔfɛ ka olu bila ka na ni kuraw ye k'olu sigi sen kan an yɛrɛ bɛ baara kɛ ni minnu ye an ka maanifiya n'an ka kow kɛcogo bɛ minnu kɔnɔ nka yan'o cɛ minnu bɛ bi n'o o ye bɛɛ lajɛlen bɛ minnu kan an k'olu sonsoro an fɛ yan fɔlɔ n'o tɛ waleya min bɛ sen na a kunbɛli sini tɛ sinikɛnɛ tɛ sabula wulikajɔ min filɛ ka kɛ nin n'an bɛ k'o kɛ ka wolomasiri ta ka baara kɛ o ɲɔgɔnna fanga de kan ka don a baara la baara belebele de don bɔlɔlɔ sanfɛla minɛli ka bɔ diɲɛ mɔgɔw kɛlen ka min sigi bi ka maaw ɲɛ bɔ o la ka ɲɛsin kura ma a tɛ taa o kɔ o de la minisiri ye min fɔ nin ye tiɲɛ don dɛ maa caman b'a kalama n'a ka di i la yɛrɛ b'a se k'a fɔ ko Mali bɛɛ bɛ nin ko in kalama fala ye sabula a dogolen tɛ téléphone bɛ bɛɛ ka so portable bɛ bɛɛ ka so denmisɛnninw bɛ bɛɛ ka so bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ bɛɛ la nka fɛɛrɛ ye mun ye fo wulikajɔ de ka kɛ k'a lajɛ a bɛ se ka falen cogo min na bɛɛ sen ka don a la k'a wulikajɔ sinsin yaasa siniɲɛsigi o ka kɛ an ka jamana ye. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Fala ye kunungo an kun bɛ Seware min ye Seware wolomasiri tabaw ka daga min bɛ n'o kɛlen don pankuruko ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Général de brigade Alu Boyi Jara ale ye an bɛɛ lajɛlen bisimila
wolomasiri tabaw ka ministre min bɛ wolomasiri tabaw ka naga kɔrɔla la fala ye ale tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye baro kɛlɛtigi ye Jean Élisée Daou o fana tun bɛ yen pankuru kuraw n'o ye drone kura bɔlenw ye Mali armée olu de sɔrɔ yaasa ka kɛnɛ in sigi sa welewelemada kɛra sa ko ka taa ko bɛɛ lajɛlen kɛ sebaarikaw fɛ yen fanga bɛ se ka don olu ka ko la cogo min na bi na k'o sigi sen kelen kan kɛnɛ ka ye sa babu ma caya ko ye fala ye minisiri n'o ye baro kɛlɛtigi ale selen kɛnɛ ka yɔrɔ min baaraw sina ka daminɛ ten fɔnbɔrɔlɔnbɔn tɛmɛnen kɔfɛ sa yirala k'a fɔ ko drone minnu nalen filɛ nin ye AKNC olu don min ye nin drone ninnu ye fala ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw kura n'u olu yɛrɛ de don jamana yɛrɛ y'i bolo don a ka wagane kɔnɔ ka minnu san armée de l'air ale ɲɛmaaba n'o ye général de brigade Alu Boyi Jara ye a ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma a ko n'o y'a sɔrɔ folu ma fɔlɔ ko armée de l'air à terre ko bi k'olu bɛ sanfɛ wa fo sanfɛ legelege baara min bɛ ka kɛ u bolo bi a kɔni dara wuli barika ka bon ministre délégué n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko minɛn ninnu minɛcogo ɲuman ko ka se ka kɛ baara ka se ka kɛ n'a ye joona maaw bɛ se ka lafiya cogo min maaninfinw n'u bolo minɛ olu bɛ se ka lafiya cogo min na Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moti mara Gao mara Tumbutu Menaka ka taa se fo Kidali kɔnɔna na sa baara kɛcogo ɲuman k'u sigilen don k'o kɔnɔ kɛnɛ in ka ye min ye wolomasiri tabaw ye sa maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ kɛlɛdagaw la nin waati na fɔlɔ n'olu joginna baro kɛlɛtigi taara ɲɛda olu kan ani sɔrɔdasi minnu fana bɛ Moti yɛrɛ kɔnɔna na ani olu ye tile fana dun ka sɔrɔ ka min ye kan bɛɛ da wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna na sa Jean Élisée Daou ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan dugukoloko baara kɔnɔna na baara fanga bonyanen don nin waati in na min ye ɲɔnɔ marabolo la Segu ale kɔnɔna na ani an ka jamana fana kɔrɔnfɛ fan fɛ Tesalitikaw fɛ nin kalo in tile 29 n'o tun ye kunungo ye Bamajɔni ka wale kaba dɔw sɔmi kɛra olu ma sa ka kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ k'olu tun bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kɛ Tesaliti marabolo kɔnɔna na min ye pankuru kɔni sa ale wulila k'olu jɛnsɛn k'u bɛɛ lajɛlen k'olu bɔ baara la pewu Jean Élisée Daou ko cɛsiri ni wulikajɔ ni timinandiya bɛ sen na dugukoloko hukumu kɔnɔna na halisa Murujakaw fɛ yen Bamajɔni ka wale kaba maa 4 u y'olu bɔ baara la pick-up kelen o tun b'u bolo min ye marafa min bɛ n'o ye PKM o 3 tun b'u bolo pistolet mitrailleuse fana PM o fana tun b'u bolo ka taa se minɛn wɛrɛw ma nin bɛɛ lajɛlen armée nin bɛɛ lajɛlen salo ka b'u bolo maa 4 k'olu bɔ baara la a ko kungoni fɛ min ye Nara ale ni Muruja marabolo kɔnɔna na kunungo tile kɔnɔna na o tile kelen fana kɔnɔna na kunungo sa Segu mara fana na wulikajɔ fana bɔr'ula ye kosɛbɛ wolomasiri tabaw n'u dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye Irisilakaw ye Bamanci jɛkulu minnu faralen ɲɔgɔn kan n'o ye FLA ni JINIM ye olu ka daga yɔrɔ dɔ tun bɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa u tun b'a ka taa jaga de cɛ jaga cɛ in senfɛ sa armée kɔni nana b'u kan maa ninnu bɛ 5 don fiɲɛ na yɔrɔ min na u y'olu kɔni bɔ baara la pewu kunungo o kɛra min ye Segu marabolo kɔnɔna na n'an seginna ka na Bamako an bɛ taa Korofinakaw fɛ yen Korofina polisiso ale ɲɛmaa bɛ maa min bolo o ye commissaire principal de police Seydou Keita ye a yira sa k'a fɔ ko nin kalo in tile 19 ka taa sa tile 23 ma maa 8 minnu bɛ moto suyɛ a n'a feerebaw tɛgɛdara ninnu bɛɛ lajɛlen ka bingali fɔlɔ in yɛrɛ sɔrɔla maa min fɛ sa moto suyɛnna dɔ ale de kɔni nana minɛ ani maa min bɛ moto feere ɲɔgɔn ma sa u maa 2 tɛgɛdara olu kan maa 4 bɛɛ lajɛlen moto min tun b'u bolo moto in bɔyɔrɔ ma dɔn juillet kalo tile 28 sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛlen kɔfɛ a nana sa k'a fɔ ko moto in kɔni taara Fajigilakaw fɛ yen siganama dɔ ale welela k'a ɲininka ale fana ye anw tɔw bɛ tɔgɔ fɔ fala ye ko n'ale y'a ta yɔrɔ min k'anw ni Jaralakaw de bɛ taa feere u ye munumununi boloda fala ye brigade maaw taara maa 3 minɛ olu bɛɛ lajɛlen ka so kɔnɔ moto tun bɛ yen o kɔfɛ tuguni juillet kalo tile 19 u ye siganama 3 wɛrɛ fɔle tuguni k'olu ɲininka olu fana ta bɛ kɛ Nafajikaw fɛ yen olu ɲɛ tana kɔni ye fitiri ma se ka ban ni k'i bɛ tɛmɛ ni moto ye dɔrɔn olu b'u firi i kan i minɛ anu ka taa n'a ye Jaralakaw ka du kɔnɔ ka taa d'olu ma olu ka taa feere sugu la a si tɛ kɔrɔya si ye fala ye tɛgɛ de dara nin bɛɛ de kan sa maa 9 k'u bɛɛ lajɛlen bila sa ka taa n'u ye kiiri tigilamaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛli tɔw olu bɛ se ka lakurakuraya cogo min na polisi directeur général n'o ye contrôleur général de police Sukone ko k'a ka cɛdenw fo nin baara kɛcogo ɲuman na ministre Daoudo ale ka dɛmɛ bɛ Korofina polisiso fana ko k'u fana fo baara ale ni wulikajɔ kɛcogo ɲuman na Kompol Berté sɛbɛn fa sirila ale fɛ ka bɔ polisi direction ba ale kɔnɔna na polisi directeur yɛrɛ fala ye kunungo a y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ polisi kura minnu kan ka taa olu ka taali baara bɛ ka kɛ yɔrɔ min na kunungo alamisa n'o juillet kalo tile 30 ye sa contrôleur général de police Youssou Kone a taara i ɲɛda baara in kɛcogo kan
a y'a ye k'a fɔ cɛ dɔw bɛ ka taa sɛbɛn da cogo min na a ye dɔw ka sɛbɛnw minɛ k'olu ɲininka baara kan ka kɛ cogo min na ani fɛn minnu fɔra u ka sɔn o sɛbɛnw tali ma u ka sɔn fana baara bɛna kɛ cogo min na maa minnu filɛ nin ye n'olu kan ka sugandi ka taa polisiya la sa sɛbɛnw kɔni bɛ ka taa da cogo bɛ ka taa da o cogoya la ten fala ye min ye wulumasiri tabaa fana taa wulikajɔ fana bɛ sen na min ye contrôleur Isu Kone a ko sa ko n'a ma ɲɛ aw bɛna don faso de ka fini tali baaraw kɛ a ka kan ale ka fɛn damadɔ fɔ u ye k'a yirula k'a fɔ baara min don a tɛ taa timinanja wulikajɔ ni cɛsiri ni soli ka wuli kɔ wa min ye kɔngɔ minɛ ni minɔgɔlaminɛ k'o caman bɛna na ye a la k'a b'a ɲini u fɛ sa Ala k'u garisigɛ diya sabula ninnu ma ta fɔlɔ han fala ye ninnu bɛ ka to ka sɛbɛn de da fɔlɔ ninnu ma sugandi fɔlɔ n'Ala sɔnna ma don nataw la sa ni sɛbɛndaw banna u sugandili baaraw o na sigi sen kelen kan Sikaso gouverneur ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa Sikasokaw k'u k'u yɛrɛ minɛ nin waati in na bɔlɔlɔ sira fɛ a yira sa k'a fɔ ko video dɔ kɔni bɛ yen u bɛ ka munumunu min ye Tɛnɛgɛli Mali Sikaso ni Segu ni ɲɔgɔn cɛ ko n'o y'a sɔrɔ video in daminɛ kun kɛra yɛlɛkoni ni tulonkɛ ye ko sisan k'a bɛ ka taa sira wɛrɛ ta sira minnu n'o cɛ man ɲi o la sa k'ale b'a ɲini Sikasokaw fɛ u k'u yɛrɛ minɛ o ko ninnu na Segu Sikaso Mali bɛɛ lajɛlen ye du kelen kɔnɔmaw ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaabaw olu bɛ ka jɔ gouverneur jɔyɔrɔ la fala ye min ye kunun na sini ko conseil des ministres la a yirala k'a fɔ sa général de division Kiba Sangare ale tɛ maa dogolen ye ale sugandira ko ale ka taa Joyilakaw fɛ yen ni maa fɔlen fala ye kɛlɛ kɔni tɛgɛrɛba ye nin ye dɛ cɛba don sabula a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw ma dogo maa si la Mali kɛlɛdagaw la an ka jamana kɔnɔ kɔsa in na a tun bɛ Buguninkaw fɛ yen Buguni yɛrɛ a ye san damadɔ kɛ u y'a bɔ yen ka na n'a ye wolomasiri tabaw ka daga danganya la ka tila k'a bɔ yen tuguni sisan tuguni a talen filɛ ka bila Joyilakaw kunna nin ye min ye général de brigade Aruna Samake ye ale tun y'an ka lasigiden Irisilakaw fɛ yen ale bɔra o la sa ka na kɛ min ye wolomasiri tabaw n'o ye armée de terre ye olu ka dagatigi ɲɛmaaba ye a ye san 2 ɲɔgɔnna kɛ o la sa kɔsa in na u y'ale fana bɔ yen min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna bi fala ye maa mun bɛ yen n'olu bɛ nin baara ninnu kɛ u y'a jira k'a fɔ sa ko min ye wolomasiri tabaw tali ka bila Menaka Kidal Tawdeni Gao ani Tɔnbɔkutu ko kɔrɔ min b'a la k'o ye u sen bɛ se ka don kɛlɛ taabolo ni kɛlɛ sigicogo ni kɛlɛ kɛcogo la min ye bilasirali u bɛ se k'o kɛ wa u yɛrɛ ye kɛlɛkɛcɛ fana ye ko n'i y'a ye ni maa ninnu sugandira k'a bɛ ka kɛ kun min kama o ye koba ye koba min n'u kan ka o jɔ o jɔyɔrɔ la falen kɛra yɔrɔ min na sa o ye k'a fɔ Segu ta o kɔni kɛra maa ye maa min n'o o ye o tɛ finitigi ye Saka Magasa ale ye marabolo taabolo maa de ye marabolo taabolo maa min don sa a yirala k'a fɔ ko a fana ka dɔntaw ka ca sabula secrétaire général a y'o kɛ ministériso dɔ la conseil technique ya min ye Magasa ye a y'o fana kɛ ale ka nali Segu o kɔrɔ ko Segu mara kama bɔli baaraw kan ka sigi sen kan k'olu sinsin k'o baaraw la taa ɲɛfɛ kosɛbɛ yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka don Segu fantan naani na ni maa minnu sugandilen filɛ nin fala ye a kɛra Segu ye sa o a kɛra min ye Kucalakaw fɛ ye sa o a kɛra Joyilakaw fɛ ye o min ye Buguninkaw fɛ ye ka taa se Menaka ni Tawdeni ninnu bɛɛ lajɛlen ma ko kɔrɔ min b'a la kɛlɛkɛcɛw don wa waati bɛɛ lajɛlen na u bɛ se k'o kɛ ko misali suru ye min ye waliya min kɛra Kidalikaw fɛ fala ye Gamu de tun ye gouverneur ye k'a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ a n'a ka kɛlɛkɛcɛw ka se ka dugudenw caman k'olu lakisi ka se ka olu labɔ fana Moribabugukaw fɛ yen jamana ko ko waati dɔ kuma sera ale ka lycée jɔ ye fala ye o gabakuru fɔlɔ dali o kɛra kunungo min ye lycée 8 kura minnu kan ka jɔ kelen o bɛna kɛ Moribabugukaw fɛ yen ministre taara ka taa birikiden fɔlɔ la n'o ye Amadu Sisawane ye sefa wari miliyɔn 720 o de bɛna don baara in na baara in ko bɛɛ lajɛlen kɔni a yirala sa k'a fɔ ko a kan ka daminɛ joona yaasa kilasi ninnu bɛ se ka ban cogo min na min ye ekɔliso in ye ale bɛna to denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ye kuralekaw ye Bɛlɛkɔ Kinya k'a fɔ lycée 6 tɔ minnu bɛna jɔ fala ye o ye Kurale Bɛlɛkɔ Molobana Kɔna ani Ningari ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna lycée sɔrɔ don nataw la Nafaji ale ni Togo olu fana bɛ a la Amadu Sisawane y'a yira sa k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw kɔni ye nin baara in kɛ yaasa Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ kɛnyɛrɛ ye kalansow u bɛ se ka segin ka na ka n'u donniyɔrɔ ta cogo min na min ye denmisɛnw ye kalan ka se ka sinsin ka ɲɛ wa min ye lycée kɛrɛnkɛrɛnnenw ye olu fana bɛna k'a la n'o ye lycée d'excellence ye baara min kun donnen filɛ nin k'a bɛ tali kɛ jamanakuntigi ka miirina na miirina min ye sa fasodenw bɛ se cogo min na ka maliden kura u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ani Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma n'an lawaleya sɛbɛn suruma min sigilen don sen kan ko ka se k'o timiya Moribabugukaw u ka ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye kafotigiw ye ka taa fara dugutigiw kan maa min bɛ maire jɔyɔrɔ la bi Moribabugu la fana o fana tun b'a kɛnɛ kan
gouverneur ka bɔ Kulukorokaw fɛ Elhaj Lamine Kapori Sanogo a yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ko ka dugudenw bɛɛ lajɛlen fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la sɔgɔma in na n'o ye juma ye juillet kalo tile 31 nɛgɛ kanɲɛ 6 waati camion n'o ye citerne ye a 850 o de ni taji nana Bamakɔ kɔnɔna na bi wolomasiri tabaw chauffeur n'u ka syndicat n'u chauffeur ni parantiw bɛɛ lajɛlen ko k'u fo sabula nin bɛna to taji ko kɔni bɛna basigi Bamakɔ kɔnɔ ani Mali marabolo caman na fala ye anw bɛ taji de ye ja fɛn wɛrɛw b'a la koyi jeti n'o bɛ kɛ avion kɔnɔ o bɛ a la gazi aw tun bɛ gazi ko kuma min na sɔgɔmada in na o bɛ a la ale ni minɛn wɛrɛw minnu bɛ se ka baara kɛ mɔgɔw bɛ baara kɛ ni minnu fana ye ko bɛɛ lajɛlen de bɛna na ɲɔgɔn fɛ tancogo la o de ye citerne 850 in ye a bɛɛ lajɛlen bɛ doni ka na DGCC maaw u y'a jira sa ko baara bɛna sigi sen kan sisan yaasa taji bɛ se ka bila ka taa yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnna yɔrɔ minnu bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na ani yɔrɔ minnu m'a sɔrɔ kɔrɔlen ka dɔ fara bɛɛ ta kan yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na min ye taji kɔni ye sa a sera Bamakɔ bi sɔgɔmada in na douane cour u bɛ taa yen fɔlɔ ni baara banna ye tuma min pewu ka sɛbɛnw sigi u bɛ sɔrɔ sa ka taa nka halisa cour in falen don dɛ fala ye citerne baden de jɔlen bɛ hali bi n'an bɔr'o la sa togodaw ni marabolo kibaruya o bɛ taa n'an ye an bɛ taa Kela fɔlɔ fala ye Samaya Malamine n'o ye Malamine Ture ye a wulila k'i jɔ tuguni a bɔtɔ o don ko Keleya musow de y'a lajɔ k'u ka nakɔw filɛ nin ye ko nka ko jiko gɛlɛyalen d'u bolo a k'u ma k'o tɛ kɛ baasi ye ko ni Ala sɔnn'a ma k'a bɛna na ji d'u ma an ka Jɛnɛba fɔlɔ lamɛn ji min dira Samaya Malamine fɛ ale bɛna na min fɔ an ɲɛna la ale ka se k'a ka laseliw k'an ye Keleya musow ka sɔrɔ k'u ka dɔnkili da an ka sɔrɔ ka taa kangabakaw fana fɛ yen. Ne kun bɛ 20 de bɔ bi m'an bila la dɛ se t'an ye de ma fɛ t'an bara an bɛ 20 de bɔ ka fara ɲɔgɔn kan nakɔ ko nin b'an kɔnɔ se t'an ye mais Ala nana an jigi la kɛmɛrɛnin dɔ kɛmɛrɛnin selen Malamini ma Malamini kɛ furasi se kɛ nakɔ la a ye wari d'a ma an kɛ kira sisan ka kɛ nakɔ la kɛ tila nin kɛ furasi fɛnɛ o de fɛnɛ bɛ ka sen di Kela yan ɛla nisɔndiya dan de ye nin ta de an tɛ foyi fɛ Ala ye Alsa an bɛ to maninkala kɔnɔna na min ye Samaya Malamine Ture ye Samaya min bɛ Mali ni Laginɛ dancɛ la yen don a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kɔnɔna na kangaba fana maternité maaw a ye fɛɛrɛ sigi sen kan
olu fana bɛ se cogo min na ka panneau sɔrɔ sabula a yera k'a fɔ ko bi maternité la kangabakaw fɛ u ka CSCOM kɔnɔna na olu mago bɛ courant na yen yɔrɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ musow ka ko ani denyɛrɛninw ka ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na an ka taa yen olu mɔgɔw fana ye kuma min fɔ Samaya Malamini ka waleya kɔfɛ an ka jɛ ka o lamɛn. Yarabi an bɛ dugawu k'a ye yarabi nin bɔra nafolo min na nafolo yara kɛ nafolo yiriwa bolo n'o tɛ hali sura an ye tɔrɔsi de san walayi de nin bɔra nafolo min na a kɛ nafolo tɔ yiriwa ala ka si gɛrɛgɛrɛ ma ala ka jugulu kɔrɛ Malamini ala ka kɛ sini tɛnɛ a bolo a ye baara nin kɛ a ye baara ɲuman kɛ an ye hali kunu ni kunasini an bɛ si dibira yan nɔ kurantigɛ o kurantigɛ ala ka sijan ni kɛnɛ d'a ma a bɔra nafolo min na walayi ala ka miliyɔn ta bila a nɔ na ala ka kisi bana jugu ma ala ka sɔn laban ɲuman na walayi hɛrɛba de kɛ n ye a diyara an ye a diyara ala ye. Ni ko ni ne ko n bɛ kuma ko n bɛ Mala remercier a bɛ komi n yɛrɛ ma kuma kɔ parce que n ye caman minnu kɛ yan o Bamakɔ bon donc ne ko n b'a fɔ ne bɛ n da lamaka sinon vraiment a tɛ se ka fɔ ka ban o kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ne yɛrɛ depuis ne ye sira in daminɛ fo yan hali ni ne ye panne fitinin sɔrɔ sira la ni ye Mala tɔgɔ fɔ ko n nana ale de ka côté la n bɛ dépanner hali n tɛ wari bɔ donc o ye ne fa donc kuma tɛ ne da quoi an b'a fɔ n na ko alhamdulilayi rabbil alamin nin an ka rêve dɔ de parce que courant ko tɛ tulonkɛ ko ye sisan donc vraiment dɔgɔtɔrɔso courant tan gɛlɛya b'a la parce que ni courant tigɛla bon maladiw bɛ yan bon vraiment souffrance ka ca bon n'ala sera k'an dɛmɛ dɛmɛbaga sɔrɔ min bɛ se ka dɔ bɔ o degun na o diyara an ye kosɛbɛ an bɛ dugawu k'a ye hali bi ala ka garijɛgɛ foni ala ka yɛrɛ caya a minɛnko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya vraiment diyara an ye awɔ. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ a la yala laɲini dɔw b'aw fɛ ka i n'a fɔ aw mago bɛ dɛmɛ wɛrɛw la ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso in ma halisa. Oui, tout à fait an mago bɛ dɛmɛ na toujours parce que dɔgɔtɔrɔso i bɛɛ b'a kalama dɔgɔtɔrɔso ko a kow ka ca donc nin ye étape fɔlɔ min ye donc o ye courant ko ta fanfɛla ye bon unité caman wɛrɛ bɛ yan hali komi nin ye maternité ka côté ye bon ni bɔ kɛla maternité la donc ni an sera hali bi dɛmɛbaga sɔrɔ min bɛ taa n'a ye pédiatrie fan fɛ ani bloc opératoire bon donc o kɔni hali bi o bɛ diya an ye kosɛbɛ vraiment o kɔni o laɲiniw bɛ sen na donc o da jiko kan hali bi donc forage ko ta fanfɛla la parce que forage ba kelen de b'an bolo yan fɔlɔ donc projet min bɛ sen na kɔni dɔ fana b'olu bolo mais o tɛ olu bɛ baara la o la mais an yɛrɛ kɔni fana mago bɛ hali bi forage wɛrɛ la donc ni forage wɛrɛ sɔrɔla donc k'o fara château wɛrɛ kan donc secondaire la donc appui la o bɛ kɛ dɛmɛ o bɛ kɛ sababu ɲumanba y'an bolo quoi voilà. N bɛ taa Tumutukaw fɛ yen n'an bɔra Samaya Malamini ka kumaw la Tumutu ko buuru sɔngɔ bɛ na kɛ 30 ye sabula min ye dɔrɔmɛ 20 ye k'o tɛ labɔli kɛ tuguni 20 buuru k'ale kɛra 30 ye sabula taji sɔngɔ o yɛlɛlen don juraw y'a jira fana k'a fɔ ko balo ale ni farini yɛrɛ nacogo olu jagoyalen don ka dɔ fara saraw kan donc fo jagoyala sa dɔ ka fara buuru sɔngɔ kan Tumutukaw olu fɛ yen ka bɔ 20 na ka n'i yɛrɛ sɔrɔ 30 la Kucalakaw fɛ yen sogo fana sɔngɔ yɛlɛla n'o y'a sɔrɔ sogo koloma kilo tun ye 500 ye bi 700 ani 800 ko kuma de bɛ ka fɔ a la yɔrɔ dɔw kɔnɔna sa i bɛ se k'a sɔrɔ 760 yɔrɔ dɔw la i bɛ se k'a sɔrɔ sa 900 nka a yirala sa k'a fɔ kɔni bi kɔni bouchers u y'a yira sa k'a fɔ ko bagan yɛrɛ yeli yɛrɛ de gɛlɛyala Kucala kɔnɔna na kosɛbɛ wa bagan siraw fana o fana taali ka gɛlɛn sabula taji tɛ yen Ɲoroni Sahel ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye mara kama bɔli ko ta nasira fɛ sariya subakura ta nasira fɛ ale ni fɛɛrɛ kura minnu sigira sen kan sa o baro sigi ka olu fɛ juillet kalo tile 22 i n'a fɔ a kɛra Mali fantanw naani bɛɛ lajɛlen na cogo min na dugudenw ni yɛrɛmarakafo maaw bɛɛ lajɛlen nana sa ka na ɲɛfɔli kɛ faamuyali bɛ se ka kɛ waleya in na cogo min na Bafula bɛ k'aw fɛ yen maa minnu bɛ yen n'olu bɛ siman bɔyɔrɔ la n'a fɔ ma ko Jamanu Siman olu ka kiiri kun kan ka kɛ Kayi kiiriso hukumu kɔnɔna na nka Kayi tribunal min sigilen don baarakɛlaw tɔgɔ la ale y'a yira sa k'a fɔ ko ale tɛna se ka kiiri in tigɛ ko ka taa n'a ye Kitakaw fɛ yen baarakɛlaw y'a yira k'u bɛna degunba lase olu ma sabula musaka tɛ olu bolo ka nin taa ni ka segin ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka taa fɔ Kitakaw fɛ yen nka o kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko kiiri tigɛyɔrɔ kɔni ye Kita de ye Masina kɔnɔna na denmisɛnninnaka minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati na Masina ani Masina dugudenw bɛɛ lajɛlen préfet kɔni y'a yira sa ko balani so k'o kɔni jɔlen don fɔlɔ ni maa min ma ɲɛ k'i bɛ balani so kɛ i n'a kɛ tile fɛ k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 na ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 6 ma bɛɛ lajɛlen kɔnnen don yaasa wolomasiri taba ka baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na sɛbɛn in ale bɔra kunasini ko juillet kalo tile 29 k'a yira Masina n'a Tɛnkundugu n'a Bolomadadugu bɛɛ lajɛlen na
ko balani so kɔni sufɛ ko nin y'o kɔnnen ye masina fantan naani bɛɛ lajɛlen na fo waati min ni basigi nana gouverneur min moti ale ye dɔ fara couvre-feu waati kan juillet kalo tile 31 ka taa bila août kalo tile 29 na nɛgɛ kanɲɛ 23 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 6 ma sɔgɔmada nɛgɛ fɛ a yirala sa k'a fɔ ko min ye moti kɔnɔna couvre-feu kura a sigira sen kan o la gawokaw fana fɛ yen fana couvre-feu a mɔnɔbɔra tuguni mɔnɔbɔli kura in b'a daminɛ sa juillet kalo tile 28 ka taa bila août kalo tile 26 la olu ka couvre-feu bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 ma ni wolomasiri tabaw ka mobiliw bɔra la maa si yamaruyalen tɛ i ka mobili ka ye su kɔnɔna na Gawo ale n'a marabolo la ko k'a da duguden bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ni maa min kɔni yɛrɛ kanagɛlɛya la sariya o na boli i kan kitakaw fɛ funangɛni dɔ su taara ye kɔfilabɛkaw ka danganda la min ye kamalen a kɔni tun tɛ nina tuguni a yirala sa k'a fɔ ko murudannɔ kɔni tun bɛ a la duguden minnu y'a ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko papiye foyi kɔni tun t'a bolo nka joginnen tun don murudannɔ olu de tun bɛ a fan bɛɛ polisilaka minnu bɛ yen olu ye sɛgɛsɛgɛli boloda yaasa maa kofɔlen bɛ se ka yɔrɔ dɔ ladɔn cogo min na sa somɔgɔw bɛ se ka lakodɔn cogo min na ani k'a yɛrɛ bugunatigɛ k'o ɲini k'o dɔn halisa masinakaw fɛ min ye wulikajɔ bɛ sen na musow olu bɛ se ka lafiya cogo min jiginniko ta na sira fɛ yaasa u ka kɛnɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o la sa yirala k'a fɔ masina dugu yɛrɛ kɔnɔna na sa muso 490 o de kɔni bɛ olu de kɔni bɛ lajɔlen don u fɛ nin waati in na 143 olu ka lajigini baaraw bɛ se ka kɛ ni olu bɛ kɛra ni césarienne ye nka tɔw kɔni sa gɛlɛya yer'o la muso kelen yɛrɛ fatura muso kɛlɛ o senfɛ nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen danganamara mɔgɔw ye wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min bɛ tali kɛ kimɛli la kalo kɔnɔna na masinakaw fɛ yen ka se ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw ye fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan o ka se ka kɛ n'an bɔra marabolo ni togodaw kibaruya la Fala ye an bɛna Seko ale ni Dɔnko kɛnɛ kan Menakakaw olu ka fɛɛrɛ kɛnɛba min bɛ sigi san o san n'an bɛɛ tun bɛ taa kɛnɛ kan Fala ye k'a bɛna daminɛ tuguni kabini san 2021 fɛɛrɛ kɛnɛ in ale baaraw jɔra pewu o la sa kunungo minisiri Mamu Dafe ale ka minisiriso kɔnɔna na min ye jɛkulu minnu bɛ yen n'olu ye Menaka dugudenw ye Bamakɔ yan u n'an ka député ba n'o ye Bajan Aga Amatu ye an taara ɲɔgɔn sɔrɔ Mamu Dafe fɛ yen ko an ka festival bɛna daminɛ Fala ye Tamadash Menaka n'a tɛnkudugu n'a bolomada dugu ko kabini san 2021 san 2011 festival in jɔra Fala ye k'a sababu kɛ basigibaliya ye hakili bɛ nin na koyi ala ma hinɛna Sadio la nin y'a sɔrɔ ale bɛ commandant peloton la Menaka dugu kɔnɔna Fala ye san 2011 waati festival Tamadashi k'a b'a jɔr'o la sa Menakakaw ko nin waati in na ko alhamdulilayi basigi baara mun kɛra wolomasiri tabaw fɛ Fala ye o b'a to bi kabilaw min ye sigiɲɔgɔnw ye balimaw ye limanaw terisiraw ka bɔ Niger ka bɔ min ye Algérikaw fɛ yen ka bɔ an ka jamana fan wɛrɛw fɛ ka taa se fo Nigériaw ma ko bɛɛ lajɛlen bɛna nkamu gosi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa ka taa an ka sokurusiw daminɛ min ye sow kɛrɛfɛ fana an ka ɲaamɛ kurusiw bɛna sigi sen kan nɔnɔ kɛnɛ ni sogo jala ni sogo tobilen ni sogo mɔbali ni sogo dilannen bɛɛ lajɛlen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Fala an ka nin maa ninnu bɛ taa yan est-ce que ninnu pankurutigi ninnu bɛ taa yan Sky mɔgɔ ninnu u bɛ se Menaka Menaka avion tigi kɛnɛ kɔni ma ale bɛ aéroport de kɔnɔna na fo hélico de k'i ta ka bɔ Gawo ka taa ni minute 45 don o y'a sira sur n'o tɛ sɔgɔma i bɛ wuli Gawo nɛgɛ kanɲɛ 8 Lazara sira fɛ i bɛ don an n'a lajɛ nin kɔni tɛ fɔ an kɔ zen parce que a bɛ kuncɛ waati min an kun bɛ yen n'a bɛna daminɛ fo an ka ye yen fana tuguni o la sa Mamu Dafe ko ale ka dɛmɛ b'u yɔrɔ bi a ka dɛmɛ b'u yɔrɔ sini yaasa baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ min ye Tamadashi ye a ka daminɛ kurakura la ko wa ko nin ɲɔgɔnye min kɛlen filɛ Dafe fɛ yen Fala ye ko fana ye welewelemada ye ka ɲɛsin kabila bɛɛ ma bɛɛ k'i labɛn k'a jira k'a fɔ ko don bɛna na fɔ Tamadashi bɛna na kɛ don minnu na a bɛna na sigi cogo min labɛn bɛna na kɛ cogo min maaw bɛ taa cogo min dunanw bɛ taa bisimila cogo min na k'u bɛna na bɛɛ lajɛlen dantigɛ don nataw kɔnɔna na nin kɔni ye sa ka maaw labɔ a kalama Bajan Aga Amatu ale de ye Menaka député ye nka kabilatigi fana don dɛ kabilatigi fana don an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an bɛ taa fan fɛ sa an bɛ sɔrɔ ka na yanni an ka taa jamana kɔ kan kibaruya la Fala ye CMSS maaw u y'u sigikun baara dɔ kɛ o don ko yɛrɛla sa ka fɔ ko CMSS a baarakɛlaw u ka maa 3 bɛ ala olu ka kalifa minɛ u la maa minnu n'u ka kalifa minɛ olu la sa o ye Binta Berete ni ale bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la min ye Jɛnɛba Magaji ye ni ale bɛ Jɛnɛba Zɛdi Jara n'ale bɛ Magajilakaw ka sigi la ka taa se Mayimuna Danbɛlɛ ma n'ale bɛ Sangalakaw ka sigi la ninnu bɛɛ lajɛlen fatura
k'u to funanŋɛniya la denmisɛnninw tora u kɔ yaasa ka taa somaw ɲɛ cɛ sa sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ sema la u taara ye ka taa ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ yen samayakaw fɛ yen ka taa sa ale ni tomikɔrɔbugukaw fɛ yen ka taa denbaya ninnu ka t'olu ɲɛbɔ sira la k'a yira la k'a fɔ sa ko CMSS ale hakili bɛ u la hali bi Mali yɛrɛ kɔnɔna yafala Irisi jamana balo tɔni 770 a y'o ta k'o di Mali jamana ma koyi balo in bɛɛ lajɛlen tɛmɛna PAM maaw fɛ a yira la sa ko min ye guwa ba 57 maa minnu bɛ ni se tɛ olu ye sa PAM bɛna a di olu ma olu ka se k'u yɛrɛma dɛmɛ n'a ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu kɛ k'a baabu kun cɛ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye aw fɛ yen Usman Sonko ka tɔndenw n'o ye Lamine Daru ye Ustad Cep ale ni Njayi Tuba ko olu bɛɛ lajɛlen bilara ka taa kiiri tigilamaw ka bolo kan parquet Dakarikaw fɛ y'a yira sa ka fɔ ko TikTok sanfɛ k'u ye video kɛ jamu na n'u ye kuma cɛjugu ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma n'o ye Basiru Jamayi Jakarifa ye procureur k'ale bɛna u ta n'u bila f'u ɲɛna don nataw la min ye sɛbɛn kɔni a danganamaya k'a yira u la Nigeria gouvernement y'a yira sa ka fɔ sa ko ale ye wulikajɔ sigi sen kan wulikajɔ bɛ se k'a to sa a ka duguden minnu bɛ yen bi n'olu bɛ ka degun sɔrɔ Afrique du Sud kaw fɛ a bɛ se k'olu hakɛ dɔn cogo min na waleya in kɛkun ye min ye sa maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ Afrique du Sud janjo in kɔnɔna na u bɛ se ka tɔnɔma mun kan ka sara u ye u bɛ se ka sara cogo min na min ye Nigeria jamana ɲɛmaaw ye o y'a yira k'a fɔ k'u tɛna nin ko in bila dagirinda la ko sabula u tun ye kangarimada kɛ Afrique du Sud ye a mɛnna waleya bɛ waleya la u kana ta ka ɲɛsin u ka jamanadenw ma Faransiikaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye tasuma cɛjuguba in ye a ba sigira nin waati in na hectare 42 kɔni jeninen kɔfɛ sa Gironikaw fɛ yen hakilisigi ni basigi nana kunungo préfecture maaw yɛrɛ y'a yira sa k'u bɛna min ye maa 84 u bɛna olu yamaruya u ka segin ka t'u ka so siraba minnu fana bɛ yen fɔ a ka se k'olu dayɛlɛ bi ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 14 o waati Irisilakaw ka wulikajɔ ka ɲɛsin Ukraine ma min ye drone kɔni ye k'olu kɛlen ka sankolo bɛɛ lajɛlen latunu Ukraine faaba kɔnɔna na wulikajɔ in kɔni bɛ senna ko yaasa basigi ni lafiya o ɲinini hukumu kɔnɔna don min ye Ukrainekaw fana olu fana y'a yira sa ka fɔ k'olu fana b'o wulikajɔ ɲɔgɔnna kelen na ka ɲɛsin Irisilakaw ka faaba ma Anglais ka jɛkulu min bɛ yen n'o o bɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kimɛli kɛ an'u ka kɛnɛya ko u y'a yira sa k'a fɔ ko funteniba lahawta min la Anglais fɛ yen maa 2,877 o de tora o ko in senfɛ min ye funteni lahawta in ye k'a duma ban hali bi sabula min ye Angleterrekaw ye u y'a yira sa k'u ye wulikajɔ boloda yaasa u ka dugudenw bɛ se ka lafaamuya cogo min o baaraw daminɛna kunungo alamisa Moyen-Orient ale kibaruyaw la sa min ye Américains ye u y'a yira sa k'olu ka gosili belebeleba laban kɛ ka ɲɛsin Iran ma Iran min ko n'o kɛlen don ka jagɛlɛya ta ka ɲɛsin olu ka marabolo ma n'u ka dɛmɛbaajɛkulu ma kunnafonidila minnu bɛ Iran yɛrɛ kɔnɔna na sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ ninnu senfɛ k'u kɔni ye mugu kan mɛn u ka dugu 2 kɔnɔna na min ye u ka marabolo kɔnɔna na maa 7 ko o de fatura a ko senfɛ maa minnu bɛ yen n'u olu ye pankuruko matarafabaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko Faransi ka pankuru jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ ma ko Air France KLM ko ale kɔni ka tɔnɔ jiginna 100 sara la ni 71 ye CFA wari euro wari miliyɔn 190 ko o kɔni u jiginna o jukɔrɔ kosɛbɛ san kalo 6 fɔlɔ in na jɔrɔna ani miirina min tun b'u la sa u y'a yira sa ko laɲini kɔni ma se ka sabati ko taji sɔngɔ yɛlɛli o bɛ a la a n'u ka yɔrɔ caman bɛ u tɛ se ka olu lasɔrɔ tuguni Anglais ka tajibɔ jɛkuluba min bɛ yen n'a fɔ ma ko Shell ale ye a ka tɔnɔkantɔnɔw kɔni yira sa ko min ye san kalo 3 fɔlɔ kɔni na ale bɛ se k'a fɔ bi ko alihamudulilayi min ye dollar wari miliyari 10 a n'a kunkanfɛ olu y'o de sɔrɔ tɔnɔkantɔnɔ na ko n'o y'a sɔrɔ ka tɔnɔkantɔnɔ kɔni wulilen don kosɛbɛ k'a sababuya kɛ mankan in ye ko min ye mankan in ye k'a kɛlen don ka gɛlɛya las'u ma kosɛbɛ fana sabula u ka taji mara yɔrɔ bɛɛ u bolo tɛ ka se ka yen sɔrɔ
Farajɛlakaw ka ndulati jɛkulu tɔnba min bɛ n'a fɔ ma ko UEFA ale y'a yira sa k'a fɔ ko Gianni Infantino ye kuma min fɔ ka ɲɛsin FIFA ma k'a fɔ k'a bɛna jɛkulu sigi ko ni Ala sɔnna ma ko jɛkulu de bɛna Coupe du Monde nataw baaraw kɛ min ye farajɛlakaw ka jɛkulu ye n'o ye UEFA ye a ko n'o kɛra dɔrɔn ale sen tɛ don Coupe du Monde na o la sa kunungo min ye nanzarala jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ye Faransiw, Angleterre, Bulgarie ka taa se Espagne ninnu bɛɛ lajɛlen ma ani Portugal ninnu ani Turkiw bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka kuma ɲɔgɔnya kɛ video conférence la kunungo min ye jamana 55 fédération maaw y'a yira sa k'a fɔ ni FIFA ma segin a kɔ Coupe du Monde nata in olu sen tɛna don a baara fosi la ko sabula farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ n'o ye ndolati ye a mara kɛlen don sigilen don sira minnu fɛ majɛw caman yɛrɛ tun b'o la olu bolo ni Coupe du Monde banna u kan ka taa sigi ka fɔ ka kuma kɛ ko n'a ma ko ye ko fɔlɔ ko ka jɛkulu kura wɛrɛ de sigi min nana musaka ko ɲɛnabɔ ka Coupe du Monde yɛrɛ sigi sen kan k'olu t'u yɛrɛ ye o kɔnɔna bi u t'u yɛrɛ ye o kɔnɔna sini u kɔni ye ban sɛbɛn belebeleba bɔ k'o ci FIFA ɲɛmaaw olu ma an yɛrɛ fɛ yan sa Ligue de Bamako ɲɛmaa kura sɔrɔla la Ablaye Abdala ale taara kunungo kalata in a tun bɛ ka tali kɛ sa min ye jɛkulu minnu kun kan ka kɛ o ye 34 ye 19 olu y'a yira sa k'olu bɛ Abdala fɛ 15 olu taara Sidibe fɛ ni Ala sɔnna a ma waati wɛrɛ an na min ye Gajaba Sise ale ka kumakan lamɛn kalata in kɛra cogo min na ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye minisiri n'o ye n yɛrɛ tɔma ye Fala ye a bɛ Bugunikaw fɛ taama la n'o ye Abdul Kasim Fɔnba ye labɛnw bɛ senna min ye biennale ba in yɛrɛ fana ye k'u bɛna na biennale sportive ba in u bɛna na a ɲɛfɔli kɛ a kan ka kɛ cogo di don jumɛn n'o ye programme ye k'o bɛɛ bɔ ntɛnɛn don n'anw fana bisimilali bɛna na daminɛ ka bɔ an ka marabolo kɔnɔna na sabula a bɛna na kɛ sigidaw caman kɔnɔna na bisimilaliw bɛna na kɛ yen fana n'Ala sɔnna ma min mana b'o la an na o da bɛɛ lajɛlen tulo kan sɔgɔmada in na ta an b'o jɔ yan Ana Jara ale tun bɛ yan min ye Fala Keyita ne yɛrɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Mali denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ sewukaw fɛ yen bi in na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye Agriculture ye ale nana n'o ka na i coko Bamakɔkaw fɛ yen Sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye Agriculture ye Agriculture ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat aw b'a fɔ min ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DIT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen Agriculture ale ko ko kalaninjɛ o tɛ foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa ma falenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Agriculture k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko Agriculture o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ yen Agriculture ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74